amina hageto yinige kosebe ma korofe amina hageto yinige kosebe amuso na ndenw olu fana fɛ keba kuma ale gasintan tɛ bamananw ko kalo o ti da kalo kan dɛ keba nka dolo ɲɛduma o bi bɔ kalo kɛrɛfɛ funanɲɛniya biɲɛ kɛnɛya don timinandiya don fiɲɛ yɛrɛ b'i nun na ale waati de a bɛ k'i yɛrɛ ɲɛna kuma dɔw la sa ko maa si tɛ yen min bɛ se ka e balina ko kɛ o waati de fana i somaw i limanaw i ba ni fa i kɔrɔ ni dɔgɔ i mamuso ni tulomasamaw ni i fufafu bɛɛ lajɛlen kan ka hakili to i la minɛcogo ɲuman lamɔcogo ɲuman maracogo ɲuman sigidaw taabolo ɲuman tabiyaw taabolo ɲuman kalan kɛko ɲuman maanifiya faamuyali ni a ko dɔnni n'a ko kɔrɔ dɔnni k'o bɛɛ lajɛlen k'i kunna keba anw m'an sen nka su ani tile keba anw ɲɛna k'an bɛ bamakɔ kɔnɔ jaa anw ti foyi dɔn bamakɔ la faso ka cakɛda min bɛ yen n'o ye faso yɛrɛ ka kunnafonidi gafe ye n'an b'a fɔ a ma ko lesɔr ale donna bamakɔ sulama na keba n'a tilelama lesɔr ka gafe ko so minnu bɛ yen n'u kɔnɔna dilannen don ka ɲɛ kosɛbɛ n'an b'a fɔ o ma ko apartment meublés keba k'o kɛlen don yɔrɔ ye bi funanŋɛninw yɛrɛ dama bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ so minnu kɔnɔ ko fɛn o fɛn bɛ b'o la k'o dɔnnen tɛ bamakɔ bi min ye apartment meublé ye k'a bɛ ka sanga sɔrɔ su ani tile fɛn min don ni école bila in waati la keba k'a kɛlen don i n'a fɔ ni maaw ye ɲɔgɔn ye n'u ko k'u bɛ huis clos la denmisɛnninw bɛ don ni so dagabana ninnu kɔnɔ fa tɛ yen ba tɛ yen teri tɛ yen bilasiraliba tɛ yen dɔrɔgu lamɛnbaaw ka hakɛ to cɛ ni musoyaw ka taa se sifin cɛman n'a musomanw ma kuma dɔ la baliku kelen kelen min ɲɔgɔn sɔrɔ u cɛ ma nin kogo minnu kɛlen don ka yɔrɔw lamini ka soba ninnu jɔ ko ni ekɔli bila waati in na keba ko maaw ka wuli k'u jɔ dɛ faso ka kunnafonidi gafe n'o ye lesɔri ye a ko olu donna nin janjo in kɔnɔna na u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u ye ɲinini kɛ wa u ye faamuyali kɛ u ko min ye nin so ninnu ye bamakɔ y'a k'a ka ca yɔrɔ min na kosɛbɛ n'o ye apartment meublé ye bakɔ jikɔrɔ ni k'a ɲɔ ɲɛlen n'o ye kosɛbɛ keba ale ni amdalayi aseyi zanni kelen-kelenw bɛ yen yɔrɔ minnu fana bɛ yen n'olu ye so dagabanaw ye u kɛnɛmana ma ban nka i bɛ taa sɔrɔ a kɔnɔna pati sagana don k'olu donna o sow de kɔnɔna na keba min ye lesɔr maaw ye u ko fɛn caman de dorogelen don ɲɔgɔn na min ye ka nin ko ninnu kɛ ko anw denbaw bɛ mini anw denfaw bɛ mini anw minnu ye dutigi ye anw bɛ mini an ka kinw yɔrɔ ka jan yɔrɔ minnu na k'olu ye lakɔlɔsili min kɛ o ye k'a fɔ nin so dagabana ba ninnu n'u kɔnɔna maa sirilen don k'u dilan k'u ɲɛ climatiseur bugɔlen don a kɔnɔ télé baden b'a kɔnɔ wifiw bɛ yen denmisɛnw mana ɲɔgɔn sɔrɔ yen ayiwa fa tɛ yen ba tɛ yen keba min ka d'u yɛrɛ ye k'u b'o de kɛ lesɔr ka ɲinini senfɛ keba u ko école bila in na olu ye denmisɛnnin fitinin dɔ o ɲininka o ko ayi dɛ k'olu ta ye u ɲɔgɔnkɔniw u b'u fara fara ɲɔgɔn kan ka t'u ni lahinɛ ye olu ta ye game boy ni playstation ye k'olu b'o jeu de kɛ ko dɔrɔgu t'olu ta la bi ko lankolon t'olu ta la bi ko wa fana ko olu b'a ta heure 2 fa ni baw b'a taara baarakɛyɔrɔ la tuma min télé kɛlen don dɔgɔnin kelen sago ye maa si tɛ se ka maga a la k'olu bɛ taa nin so ninnu de kɔnɔ keba ka t'u ka jeux kɛ yen k'u ka tulonkɛw kɛ yen ko ka tila ka segin ka na keba nka o kɛrɛfɛ lesɔr maaw ko k'u ye lakɔlɔsili min kɛ o ye k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ o denmisɛnninw bɛ k'a ta dɔw bɛ yen minnu ka kɔrɔ ni olu ye dɔɔnin n'o ye san 17 ye k'olu bɛ ɲɔgɔn wele de bi an bɛ bakɔ jikɔrɔ ni nin fa in na ye a bɛna an sɔrɔ ye an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye u yɛrɛ ka kuma k'u bɛ taa so kɛ pitiku la keba ko n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ saga mana sɔrɔ u b'o bɔ k'o da furuno sanfɛ gardien bilalen don o b'o fifa fo ka t'o mɔ kuma dɔ la a bɛ sisi k'a sɔrɔ maa minnu bɛ kɔnɔna na u bɛ min na i ɲɛ kana da o kan min ye nin funankɛnin ninnu ye u ni dulɔ bɛ na
uni shisha bena uni tramadol bena fɛn o fɛn bɛ yen n'o kɔni bɛ min k'u n'o bɛɛ lajɛlen bɛ don so ninnu kɔnɔ ka t'u da ye maa si t'a fɔ maa maa dabila so ninnu fana ni waati in na ko min ye denmisɛnnincininw ye ekɔlibila waati in na ko olu fana b'a a la wa olu caman fana bɛ yen ni lakɔlɔsili ma kɛ bi bɛ se ka kɛ u ka k'a sɔrɔ maa si ma bɔ a kalama u ye dɔ tɔgɔ fɔ ko o tɔgɔ ye ko Awa Kɔnɛ ko ala farala ale ka koyi ko dɔ de y'ale wele k'a fɔ a ɲɛna n sɔrɔ yan fɛ ale taara tuma min o y'a sɔrɔ sa sɛw caman tulɔlen dalen don gardien bɛ ka fourneau fifa tasuma ɲagalenba don tuma min y'ale wele o bɛ fɔ soju dɔ la ale taara o nɔfɛ keba ale fama ko ma tuma min na boisson min dira ale ma o y'ale kirikiri Awa ko a don ko ala de farala ale ka koyi sabula kamalen min ye ale tarabaso ka donna ale nin ko in kɔnɔ ko ma se ka kɛ cɛ ye n'o tɛ ko n'o tɛ wa ko sɛ in k'a kun tɛ dun ten dɛ keba min ye nin waleya in ye l'histoire ko fana ko denmisɛnnin fitininw 2000 4000 n'u y'o sɔrɔ ka ban u bɛ taa nin yɔrɔ ninnu de la faw tɛ ɲininkali kɛ baw tɛ ɲininkali kɛ denmisɛnnin bɔra ka taa yɔrɔ jumɛn su ni tile an kɔni bɛ taa an terikɛ dɔ fɛ yen maa min ka concert bɛ an bɛ t'o la an bɛ taa yan fɛ k'a bɛɛ lajɛlen caman tɛ tiɲɛ ye dɛ Adama tɔgɔ dɔ fana bɛ l'histoire sɛbɛn na keba ale ye funankɛnin ye ale ko ale kɔni ka leçon dayɔrɔ don ale y'a kɛ k'a ka defu préparé ye komi defu jaabi bɔra kunna an t'a dɔn n'a sɔrɔ Adama pasira dɛ ko n'o tɛ k'ale ni maa ti don dɛ k'ale kelen de bɛ don a b'a ka leçon ta a b'a ka fɛnw bɛɛ kɛ n'ale ye 2000 sɔrɔ a bɛ t'i da yen a b'i lafiya a b'i ko k'i jɛ ka tila ka taa so ko nka ko nin waati laban in na maa minnu bɛ yen n'olu ye Adama terikɛnin dɔw ye k'olu tun b'a fɛ ka Adama don min na Adama ma sɔn o ma koyi o de ye bi k'u bɛ fɛn minnu ye bɔlɔlɔ sanfɛ keba diɲɛ nɔgɔya minnu bɛ yen maa minnu tɛ sɛbɛ kɛ n'u bɛ wari sɔrɔ denmisɛnnin ninnu k'u bɛ t'olu fana ɲɔgɔnnaw de ladege so ninnu kɔnɔna na ko an bangebaaw k'an ka wuli k'an jɔ keba ko n'an ye denmisɛnninw to yen réseaux sociaux sanfɛ u ka fɛn sugu bɛɛ lajɛlen lajɛ WhatsApp b'u bolo Facebook b'u bolo TikTok b'u bolo Snapchat b'u bolo wa min ye ko kuntan jamantan ye ko de bɛ ka kɛ nin so ninnu kɔnɔ keba so ninnu u degun dɔ fana ye min ye i b'o dɔn wa hôteltigiw u b'olu mago sa dɛ sabula min ye nin dagabana so ye u tɛ wari sara faso ye u tɛ musaka sara faso ye u tɛ dɔrɔmɛ kelen di jamana ma nka min ye maa minnu fana bɛ yen n'olu ka dɔ kan ka na mission na an fɛ yan keba olu dɔw fana bɛ taa jigin nin so ninnu kɔnɔ ka dunanjigisow sow to yen yɔrɔ caman na maaw y'a lakɔlɔsi k'a fɔ bi tiɲɛ don waati ka gɛlɛn tiɲɛ don mɔgɔw tɛna Mali la nka nin so ninnu fana filɛ nin ye dɔw fana kɛlen don k'u ta k'u bila o la k'a dɔw la yɛrɛ kuma la i tɛ gardien ɲuman yɛrɛ sɔrɔ yen koyi yɔrɔtigi de bɛ na ka na clé d'i ma n'i tilara i k'an wele yanni ka taa manja yan na n bɛ yɔrɔ kɛrɛfɛ minnu bɛ mɛn yen ko olu de bɛ se ka clé bɛ se ka to olu bolo ko yɔrɔ ninnu yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ ko fo sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ keba nin waati in na an dafɛ jamana dɔw wulilen don k'u jɔ nin yɔrɔ n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen k'u lakɔlɔsi u ko min ka jugu n'a bɛɛ ye k'o ye bi ko an ka npogotigininw ka yɛrɛmabila ko n'o y'a sɔrɔ cɛmanninw olu yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn wele ka npogotigininw wele ka far'u kan ko npogotiginin groupe dɔw fana b'a la keba k'olu yɛrɛ de b'u ta kɛ koyi olu ni maa si tɛ fara ɲɔgɔn kan u ka dulɔ n'u ka fɛnw bɔ u yɛrɛ de b'a san ka taa don appartement meublé kɔnɔ ko nin bɛɛ de bɛ an ka jamana kɔnɔ yan bi nin bɛɛ de kɛlen ka kɛ degun ye an ka jamana kɔnɔ bi ko kɔlɔsili kan ka kɛ fɛn min na bangebaaw kan k'u jɔyɔrɔ fin min na maaw kan ka ko jateminɛ min na min ye npogotiginin dɔ ye ko nin y'ale siɲɛ fɔlɔ ye Mamuni y'ale wele k'u ni sitanfin k'u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ appartement la Bakɔ Jikɔrɔni u selen tuma min ale kɔni tun ma deli ko in na koyi k'u ko k'i ti min fɔlɔ wa keba u ye sisa d'a ma a kirinna ka bin k'o don kɔni maa minnu y'ale wele u yɛrɛ jɔrɔla sabula sotigi welela ka dɛsɛ k'an terimuso sara koyi ja a kirinna de a ma deli a la o fana tɛgɛ donnen keba o fana ye maa wɛrɛw de don nin ko in na bi bi in na mun bɛ kɛ so ninnu kɔnɔ waleya cɛjugu minnu bɛ yen kogo ninnu kɔfɛ mun bɛ kɛ yen film tournée mun bɛ kɛ yen drogue ta mun bɛ kɛ yen jouet min bɛ kɛ yen min ye ko kuntanw ye sobonw ni a fɛnw bɛɛ lajɛlen irido kɔfɛla k'a ma ɲi dɛ l'histoire maaw ko ten ko fo wuli ka jɔ ka kɛ jo sariya tɔbɔtɔbaw jamana lakanabaw
yoro munu be ni cogoya nunu na ku ka ko jateminɛ ko non tɛ ko an sigilen ko an ka denmisɛnninw ko an laban ko siniɲɛsigi foyi t'an bolo k'an ka jamana bɛ nin taabolo de la nin waati in na wa ko hali ekɔli kɔnɔna na fana keba denmisɛnnin ninnu k'u bɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma nin yɔrɔ ninnu na dɛ k'a kana kɛ maaw ɲɛna ko ekɔli bilali dɔrɔn don dɛ k'a denmisɛnnin funankɛnin caman de bɛ yen k'a bɛ ekɔli kɔnɔna na u bɛ nin yɔrɔ ninnu matarafa u bɛ taa nin yɔrɔ ninnu na u bɛ nin ko kuntan kɛ ko n'olu ma baki jɛ ko ne de bɛ na defu sɔrɔ wa k'an ka hakili to an ka du an ka denbaya an ka sigida an ka jamana taabolo minnu tun t'a kɔnɔ kɔrɔlen an kun dɔnnen tɛ ni fɛn minnu ye kɔrɔlen waliya minnu tun bɛ ni mɔgɔw kun t'o dɔn n'an ye an k'an jija o kana kɛ kibaruya fana ko min y'a yɔrɔtigi dɔw fana ye olu mago tɛ foyi la koyi u ka wari dɔrɔn ka sɔrɔ ka di u ma lakana kɛra la sa o lakana ma k'a la sa o ko o bɛɛ lajɛlen ko olu mago foyi t'o la lesɔri maaw ka sɛbɛn na sa u y'a yira ko min ye ko dutigiw de bɔra u jɔyɔrɔ la du b'an bolo du tɛ yen so b'an bolo maa t'a kɔnɔ ko bangebaaw kɛlen don k'u ɲɛ tugu kojuguba de kan ko nɔn tɛ e den bɛ se ka bɔ cogo di ɛri 4 ɛri 5 kabini tuma jumɛn i t'a ye npogotigininw yɛrɛ dama ka taa u ka kafoɲɔgɔnya kɛ hali n'aw ka hakɛ to yɔrɔ dɔw la cɛmanninw yɛrɛ dama fana ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ o ka kɛ dulɔmiyɔrɔ ye o ka kɛ dɔrɔgutayɔrɔ ye o ka kɛ kojugukɛyɔrɔ ye maa si tɛ yen somɔgɔ la ko min bɛ wuli k'i jɔ kiba ko so ninnu b'a daminɛ 2000 la ka taa se 8000 ma tile kɔnɔ kuma dɔw la ko u tigi b'o de sɔrɔ o la han bi bi in na ko a dɔw yɛrɛ bɛ yen donkan bɛ o la fana dɛ k'a fɔ ko n b'a ta ko tile kelen wa ayi dɔw ta tɛ di o la dɛ olu ka yɔrɔ entretien n'a nafa kama ko o bɛɛ lajɛlen cɛnnen don wa kiba ko min ye mobilitigiw fana ye olu fana bɛ mobili location kɛ ka maaw ɲini ka yala ka maaw ta ka taa n'u ye nin yɔrɔ ninnu na maa minnu fana bɛ yen n'olu fana tɛ se ko la kosɛbɛ ten n'olu ti maa dɔn olu mobilitigiw de bɛ npogotigininw fana ɲini ka taa d'u ma ni appartement meublé ninnu kɔnɔ ko nin ko damantan de bɛ yen bi wulikajɔ kɛ ka kan ka se ka ɲɛsin min ma so ninnu k'u tigiw ɲini u bɛ se ka baara min kɛ k'o ɲini jamana yɛrɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na so banbali so jɔlen tɛ yen so lankolon tɛ yen fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ ko wulikajɔ ka kɛ nin dɔw nɔfɛ han an t'an jija a kana kɛ biɲɛkɛla n'an ye sen tigɛ biɲɛkɛla ka ye o ye man di dɛ kiba gima ka kuma ko ala k'an borokoto ko maa bɔ man ko saba wula cɛ kiba lesɔri ko nin ko in a ɲɔ ɲɛlen don fana nin waati laban ninnu fana na min ye baliku caman fɛ han baliku minnu bɛ bi n'olu kɔni ta ɲɛ tana ye waliden ɲumanninw ye ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka lajɛ ka sigi sen kan yaasa fu ka siri nin ko ninnu na jamana yɛrɛ ka fɛɛrɛw tigɛ min ye so ninnu ye u tigiw ka ɲini min ye so ninnu ye u ka hakɛ ka sara gouvernement ye min ye so ninnu ye u ka bɔ hôteltigiw olu ka concurrenceri la min ye so ninnu ye u ka se ka kɛ nafa bɛ sɔrɔ u la wa maa minnu bɛ du kɔnɔ u fana ka lakɔlɔsi kiba n'i taara don o don Afrique du Sud bɛ masaya sigi Addis Abeba bɛ masaya sigi ala ma Ablaye ɲɔgɔnna minnu bɛ yen a bɛɛ polisi olu ka dugu mototigi fara taxitigi fara nɛgɛsotigi katakatanitigi kan a bɛɛ polisi m'a fɔ ko kunta tɛ kɛ yen dɛ ko kunta bɛ kɛ yen dɛ nka lakɔlɔsili bɛ a la lesɔri ko k'ale ka laɲini ye min ye nin sɛbɛn in bɔli la ko bɛɛ k'i janto i denw na bɛɛ k'i ka npogotiginin kɔlɔsi bɛɛ k'i ka kamalennin kɔlɔsi bɛɛ k'i hakili to i ka denbaya la sabula ko nin ko in a bɛ ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ko wa fana ko a kɔlɔlɔba ye min ye kiba siniɲɛsigi de tɛ an ye tuguni nin ye duguba kɔnɔna ko ye komi ni lesɔri y'a bɔ a ka o donko bɔli la n'o o ye araba tɛmɛnen ye an ye sɛbɛn sama ka bɔ ale kɔnɔna na min ye Alasani Sulemani ye an b'a fo ale ye lesɔri a directeur ba ye an bɛ t'e fan fɛ nin y'an bɛɛ de ka cadeau ye koyi n ko nin bɛ k'i fɛ k'a sɔrɔ i t'a kalama koyi k'e fana i bɛ k'a ko gɛlɛya dɛ kiba tɛ sabali ban e bɛ Musa ta yɔrɔ dɔn est ce que e bɛ tɔw ta yɔrɔ dɔn e bɛ Musa soutenir est ce que e bɛ tɔw dɔn fana fo k'an k'a jateminɛ sisan maintenant an b'a fɔ baw de ɲɛna
denmisɛnninw bɛ bɔ u bɛ taa yɔrɔ min a y'a dɔn k'u taara yen a ye lakɔlɔsili kɛ telefɔni min b'u bolo a y'a minɛ a k'a jateminɛ aw denw de don siniɲɛsigi de don maa bɛ taa k'i kɔ de to ko ɲɛnama ma to maa la kɛmɛ i b'a dɔn ko mɔgɔ bɛ se ka ban i bɛ se ka sa k'a sɔrɔ i ma ban nka i bɛ ban fana k'a sɔrɔ i ma sa an ka hakili to o la sɔgɔmada in na nin ye bɛɛ jɛ kado ye han e t'a fɛ wa ala ka furu nɔgɔya i ye anw b'a kado minɛ a fa mun bɛ yen n'an bɛ baara kɛ n'o an n'o fɔ ɲɛmaaw ye a fɔ k'u yɛrɛ ye o ye fana ala ka tile hɛrɛ d'an ma